Bemo. Cɛ i b'a dɔn dɛ sadiki ko dɔ kɛlen don ka ne dabali ban ne quoi. Ne delila ka n ka denni min f'i ye kɔfɛ kare in na yan. Mami. Voilà mami. Cɛ fɔlɔ ne bɛ mami wele mami tɛ temps di ne ma wa hali ne y'a wele k'a sɔrɔ a bɛ appel la n'a tilara n'o fɔ a ɲɛna a bɛ bilaw ni ne la quoi. K'i ta ba bilayi mais sisan. Tile fila in na mami bɛ ka to n'a bɛ fɛ ka diɲɛ koko kɛ a bɛ ne wele bi yɛrɛ de ta bali la na k'ale bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn na ka wɔɔrɔ duuru ɲini ne fɛ. Ayi ale bɛ ka don ɲɛgɛn na ale ye wɔɔrɔ duuru de ye. Cɛ ne dabali ban. Ale dabali ban. Bon selon mes journalistes a bɛ i n'a fɔ u ye bɛniba dɔ de ɲini Fɛrɛnta bɛniba Fɛrɛnta i b'o dɔn bɛniba Fɛrɛnta. Tadi ka diga sen ɲɛ dɔrɔn i b'a kɔnɔ de ka taa. A ka anniversaire bɛ yan. A ka anniversaire non o tɛmɛna. Denwulu b'u fɛ. Ayi. Est ce que a ma fɔ ko kɔɲɔ de b'a. A banna très bien. Mɔgɔ bɛ mun na o de maraji b'u bolo. Awɔ maraji. Awɔ ko uniforme. A ko bazin brodé ani baki bien complet. A banna m'a f'i ye k'i bɛ bɛniba kɔnɔ wa i bɛ bɛniba kɔnɔ bon n'a y'i wele sisan ko k'a bɛna tile la a fɔ ko n'a y'a ja kana dumuni kɛ bilen ayi nin ye piège de ye ni fani ba cɛ u ka nin stratégie an bɔra a kalama nin kɔrɔ de sisan dɔrɔn a mago b'e la k'i nɛgɛ dɔrɔn i ka wari d'a ma ka taa bazin ninnu kana kɛ dɛ kana kɛ petit n'i y'a kɛ dɔrɔn i ma kɛ ne ye n'i y'a kɛ dɔrɔn i ma kɛ ne ye ni bɛ se kɛlɛ wuli kabini su in na kɛlɛ wuli kabini ɲamadenw don kɛlɛ wuli.